يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي الخلب الرحيم محمد وآله الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي تفشر في الله جباو بيه جمعي بيه دنباي أمد الله في جمع هير على كداما منطورو على كأنكشاما ambi bato munun ke anga sarakati boleo anga astaghfirullah fo anga wurudiu juma inkono ya rabbi ala ku bela jelembla anga nyuma ya mizanuna anga bi juma kutuba kenaka ambe misiri bilebile do kurmo karli daileni baro hukmu kono mi na bara bela jelenkera marsi kalotle tan ani woro kalabankoro anga mugo munutume akenaka oye Fatmatu Jabi dinga fara aka jatalaka daraman male fe munun boraye anga jeka barabela jilen sharia. A'udhu billahi min sharri shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin imamul muttaqin wa qudwatuz zahidin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsan ila yawmiddin. Ayyuhal mushahidin al-kiram, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dangalin len ko fe ka bala yoro ko boshitane dangalin toroma. Toli kelen ko fe kira Muhammadu Mustafa kan cidon la son herema ana so dunye sanma ani mogo de tugulula ni baranyuma keli ala kanini aw yola ambade ambo fo ka walinyuma ndo aw minun sokole me shirifla jabrani kani watina malikono ani malikoko ka fo nyana niyaye kalabankoro ka misri dayelena misri mi na to dara masjidi assalam o kolo bakari bena jumadoma marsi kalo kletan woro samba fla ani tan shehi min temena kenen kono neni aw ka je anku lage. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la ilaha illallah أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله أمبي الله سبحانه وتعالى تانو alami aunda labanko nyima be ala de bolo amba nyina ala fe ala ka labanko nyima dina awma anga donc fo aywa dante membagaw nya kono otuma anga do ka fo olu fana sarayi aywa toroni la jabade la harado ala kan kisho mare otuma ambe solike ala kirai ani asodungo ani munu tuguna ka kanda sara fokata se aka kiaman doma islameo anga bi wala na be fen menka ori misri joli samantiya mimbala ani koromi yere bala ani jogo mun kanka labato misri kononana inshallah ni alay min no ya anwi anka joren konna amina anda bina soma wala salameo anga do ka fo bara nyumo ala nyini baraw asuku ka tiare bara nyumo mun bisiga da madina si arjina kono nga anga do ka fo ala belebele doye muye
o de y'an filaw de kɛnɛ kan ye bi n'o ye misiri jɔli ye o tuma nin de ye baara ɲuman dɔw la belebele ye minnu bɛ hadamaden masurunya ala la ka minnu na don ka mɔgɔ lase arijinɛ kɔnɔna ma ala kira sallallahu alaihi wasallam a y'o de fɔ an ye a ka kumakaw kɔnɔna na ala subhanahu wa ta'ala fana ka kumakan nanu o la a ko misiri jɔbagaw olu de ye mɔgɔw ye minnu dalen don ala la sabula an k'a dɔn k'a fɔ misiri jɔ nafolo de bɛ taa la an dun b'a fɔ ko nafolo ye nusi bɔ de ye o tuma maa min bɛ kari k'a ka nafolo bɔ k'a kɛ ka misiri jɔ a tɛ ka tɔnɔ ɲini a kan a tɛ ka tɔnɔ ɲini a la o tuma fo n bɛ k'a kɛ ala ka sara jati de kosɔn o tuma siga t'a la k'a fɔ o tigilamɔgɔ ye ala jɔn ye siga t'a la k'a fɔ ko o tigilamɔgɔ ye mɔgɔ ye min dalen don ala la min dalen don a la k'a fɔ diɲɛ ɲɛnamaya in kɔfɛ an bɛna ɲɔgɔn kafo kɛnɛ dɔ kan kɛnɛ min ni alahu subhanahu wa ta'ala bina ayiwa an sara an ka kɛtaw la o tuma ale b'a dɔn ko n'a ye min kɛ ala ko la yan lahara dɔ a bɛna taa o sara minɛ o de kama i b'a sɔrɔ ayiwa a fari bɛ funi nin baara in kɛli fɛ o tuma o tigilamɔgɔ o ye mɔgɔ ye min dalen don ala la a dalen don lahara don na o tigilamɔgɔ ye mɔgɔ ye min bɛ seli jɔ min bɛ jaga bɔ o tuma alahu subhanahu wa ta'ala ko mɔgɔ min k'ale hala kɛra nin ye k'o tigilamɔgɔw ala bɛ olu kanda diɲɛ kɔnɔ yan o tuma ni ala dun ye mɔgɔ min kanda o tuma an k'a dɔn k'a fɔ o ka kanda in o bɛ kɛ sababu ye k'o lase arijinɛ kɔnɔ ala k'an kɛ arijinɛdenw ye o la silamɛw an k'a dɔn k'a fɔ nin kumakan in lakalila usman bun afana fɛ a ko cogo di a ko ale y'a mɛn alakira la sallallahu alaihi wasallama misiri jɔli samantiya la a bi k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye misiri jɔ alahu subhanahu wa ta'ala ye ko ala fana bɛ o ɲɔgɔnna dɔ jɔ i ye arijinɛ kɔnɔna na mana ala bɛ arijinɛ so dɔ jɔ i ye o tuma i ye misiri min jɔ dɛ ala b'o sara kɛ arijinɛ so dɔ jɔli ye e tɔgɔ la o tuma o la an k'a dɔn k'a fɔ ko baara min don a baara don a ka di ala ye kosɛbɛ o la fana an k'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra ko ka misiri jɔ silamɛw misiri jɔli ye jɔ cogo fila ye ka misiri kogo wuli k'a jɔ o ye misiri jɔli dɔ ye ka ala ɲini baaraw fana kɛ misiri kɔnɔ i tɛ ka sara ɲini a la i tɛ k'a kɛ tɔgɔ kosɔn o fana ye misiri jɔli baara dɔ ye silamɛw o la an ka faamuya k'a fɔ misiri jɔli baara a dɔ ye mun ye o de ye k'i mako don misiri la k'a saniya i n'a fɔ ayiwa an balaka minnu bɛ yen n'u b'u mako don misiri saniyali la waa sanga ni waati o tuma ka to ka sumadɔlan don a kɔnɔ o tuma nin bɛɛ lajɛlen ye misiri jɔli baaraw de ye silamɛw ni nin sara yira n'an lahara don o tuma an k'a dɔn k'a fɔ an tɛna ɲini k'a fɔ halisa ala k'an segin ka na diɲɛ kɔnɔ an ka nin baara ɲuman dɔw kɛ o la silamɛw an k'a dɔn fana k'a fɔ k'i hakili to ayiwa misiri magoɲafɛnw fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ misiri tɔgɔ la a ɲɛgɛn kɔnɔnaw a ji tayɔrɔw n'o ye a worobinɛw ye walima a kɔlɔnw o tuma a kɛnɛw o tuma k'i mako don nin bɛɛ lajɛlen na k'i hakili to nin bɛɛ lajɛlen na ka nin bɛɛ lajɛlen tanga misiri bonya kosɔn silamɛw maa min bɛ nin kɛ i ye misiri jɔli baara dɔ kɛ wala mɔgɔ min bɛ balo nin baara in kan e ye misiri jɔbaga dɔ ye silamɛw o tuma an ka faamuya k'a fɔ o la misiri jɔli o tuma ayiwa a dan tɛ a kogo wulili ye k'a jɔ nka fɛn o fɛn n'o de ye misiri latɔgɔtɔli ye o baara bɛɛ lajɛlen ye misiri jɔli baaraw de ye ala ka faamuya ko ɲuman di an ma munna o kan ka kɛ sabula an bɛ misiri saniyali min kɛ ka sumajalaw don misiri kɔnɔ o bɛ nisɔndiya don misiri nabagaw la ani mɛlɛkɛ minnu bɛ yen n'olu bɛna muminw nɔfɛ seli waati la olu ye ala ka dunanw de ye o tuma nin bɛɛ lajɛlen ala ka dunanw de ye o tuma ka nisɔndiya don olu la an ka dɔn k'a fɔ o fana ye baara ye min ka di alahu subhanahu wa ta'ala ye o la silamɛw an ka faamuya fana k'a fɔ ayiwa adamadenw an bɛɛ lajɛlen ka anw fara ɲɔgɔn kan misiri saniyali la misiri saniya a man ka to mɔgɔ kelen si bolo o de kosɔn ni hadisa in na kalila min n'a bɛ anw na su ka taa misiri saniya ma o ye mun ye o de ye k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallama a ko don dɔ la a tora misiri kɔnɔna na a ɲɛ bɛ kari jalan dɔ nɔrɔlen na misiri kogo la walima nun jalan dɔ nɔrɔlen na misiri kogo la ko alakira sallallahu alaihi wasallam a m'a yɛrɛ bonya o ma a m'a yɛrɛ samantiya kari min filɛ nin ale ka kari tɛ nunja walima nunjala min filɛ ale ka nunjalan tɛ nka alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a bolo barikama in kɛ ka a sɔnni kɛ ka kari in siɲɛ ka bɔ misiri kogo la silamɛw o tuma ni nin kɛra an dɔw ye an b'a a jate cogo di o tuma an b'a a filɛ ɲuguntɔla fɛn ye naam ɲuguntɔla fɛn don nka e b'a kɛla misiri saniyali de kosɔn e b'a kɛla misiri bonyali de kosɔn e b'a kɛla ala ka sara ɲinini kosɔn o kɔrɔ ye mun ye
ko mɔgɔ ti kɔrɔbaya misiri saniyali ma mɔgɔ ti fisaya misiri saniyali ma maa ti bonya misiri saniyali ma n'o tɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ale ka fisa ni bɛɛ lajɛlen ye nka ale filɛ nin ye ka kari jalan dɔ ye misiri kogo la walima nun jalan dɔ ye misiri kogo la min tɛ a t'a tigi dɔn ale yɛrɛ nun jalan tɛ ale yɛrɛ kari jalan tɛ o tuma ka siyɛni a bolo ye ka bɔ misiri kogo la o tuma an bɛ kan ka hakili to nin na k'a fɔ misiri saniyali ko an bɛ ka baara don ala ka faamuya ko ɲuman di an ma o la silamɛw an ka faamuya fana k'a fɔ misiri o tuma a kan ka bonya ka saniya ka sumajalanw kɛ a la o tuma an ka dɔn fana k'a fɔ ko misiri jɔli baara dɔ fana ye mun ye o de ye ka na seli misiri kɔnɔna na silamɛw misiri ma jɔ fɛn wɛrɛ kama dɛ a jɔra seli de kama o tuma misiri selibaga sanga ni waati ale fana ye misiri jɔbaga dɔ de ye sabula a bɛna ala de ɲini o tuma a kɛra nafila ye a kɛra farida ye walima a kɛra misiri damasigi ye n'o ye itikafu ye sunkalo tile 10 laban i bɛ yɛlɛmali min kɛ misiri kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen ye ayiwa misiri jɔli baaraw de ye o tuma ni ala sɔnna taala ye mɔgɔ min kanda ka taa nin baara ɲumanw ma a bɛ n'a fɔ ala sɔnna taala ye e bila kanda sira kan ka sabu kɛ ninnu ye ala kɛra ka sunnaw de ye sallallahu alaihi wasallam a b'o cogo la ka na diinɛ walandaw kalan misiri kɔnɔ n'o ye tafsiriw ye n'o ye hadisaw ye n'o ye fikihuw ye ka na ninnu dɔnni ɲini misiri kɔnɔ e maa min bɛ o kɛ o tuma e fana bɛ jate misiri jɔbaga dɔ ye o tuma ala ko faamuya ko ɲuman di an ma o de kosɔn nin bɛɛ lajɛlen kosɔn ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye misirila seli kɛ wajibi ye cɛw bɛɛ lajɛlen kan fo ala kira sallallahu alaihi wasallam min b'a jira la ko misirila seli ka gɛlɛn don dɔ la a ko n'ale kun tɛ miiri la ale kun na mɔgɔ wɛrɛ bila u ka seli ka cɛ dɔw ta a nɔfɛ ka don madina dugu kɔnɔ cɛ minnu bɛ yen n'u dalen bɛ u ka so kɔnɔ n'u tɛ sɔn ka na seliyɔrɔ la ka t'u ka so jeni u kunna o tuma nin bɛɛ lajɛlen b'a jira an na k'a fɔ ko misirila seli ko fɛn dɔ min dɔ gɛlɛyalen don ayiwa kɔrɔna kɔnɔ silamɛya kɔnɔ kosɛbɛ o de kosɔn ibn Mas'ud a ko a ka kumakanw na misirila seli fɔra k'a gɛlɛya cogo min na madina kɔnɔ silamɛ ɲuman si tun tɛ seli a ka so kɔnɔ ka misiri to yen silamɛ ɲuman bɛɛ tun bɛ na seli misiri de la a ko i kun mana mɔgɔ o mɔgɔ ye madina kɔnɔ k'a fɔ a tɛ seli misiri la ko siga kun t'a la silamɛw bɛɛ tun bɛnnen don a kan k'a fɔ k'o tigilamɔgɔ ye silamɛ munafigi de ye silamɛw o tuma an b'a dɔn nin yɔrɔ la k'a faamu k'a fɔ ko ja misirila seli o ye hɛrɛ sira de ye misirila selibaliya fana o ye munafigiya taamasiyɛn de ye wa munafigi misirila seliya fana misirila selibaliya fana o fana ye ayiwa fili taamasiyɛn de ye ala ka an kisi a ma o la an k'a dɔn fana k'a fɔ ko misiri a ka kan an ka ala tanga ka bɔ fɛn dɔw ma n'o ye sanni feere ye misiri tɛ sannikɛyɔrɔ ye misiri tɛ kɔnɔna tɛ fɛn tɛrɛmɛyɔrɔ ye misiri tɛ feerekɛyɔrɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ n ka fɛn tununnen a ɲiniyɔrɔ tɛ misiri ye k'a lase mikoro la n ka nin wari in buruna n kɔ misiri la o tuma n'a sɔrɔ mɔgɔ min y'a ye la o kɛyɔrɔ tɛ misiri ye dɛ nka kunnafoni nafamaw min bɛ silamɛw nafa min tɛ mɔgɔw ɲugu u yɛrɛ la o bɛ se ka laseli misiri kɔnɔ silamɛw aw b'a dɔn kun min na ala y'o bali silamɛya y'o bali wa nin bɛɛ lajɛlen kun ye ko maa minnu bɛ na misiri kɔnɔ olu ye ala ka dunanw de ye ala b'a fɛ u kana misiri kɔnɔ o tuma u kana tɔɔrɔ sɔrɔ misiri kɔnɔ u ka bonya de sɔrɔ misiri kɔnɔ u ka nisɔndiya sɔrɔ misiri kɔnɔ nka an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jama in na sisan n'i y'i jɔ ko ne ka wari tununa o tuma misiri kɔnɔna na o tuma bɛɛ lajɛlen bɛ ɲugun a yɛrɛ la o tuma silamɛya tɛ o fɛ o de kosɔn ko n'an ka fɛn tununa misiri kɔnɔ a n'a kɛra wari ye o a kɛra fɛn sugu sugu ye o a mana bonya cogo cogo an k'a dɔn k'a fɔ ko an kana kunnafoni lase n'o tɛ tuma dɔw la an bɛ dimi min sɔrɔ o la ala ka dimi na o tuma o de ka bon dɛ ala k'an kisi o ma ala ka faamuya ko ɲuman di an ma o la walasa waati kana jɛya an bɛ walanda nin jɔ yan an bɛ dugawu kɛ ayiwa misiri kura in a hɛrɛ ala k'a di an ma a hɛrɛ ala k'a di an ma a selili o tuma o limaniya ani o dusukolo ala k'a ne ni aw bɛɛ lajɛlen sɔn o la o tuma mɔgɔw ye dugawu ɲini an fɛ o tuma ala de b'u haminankow dɔn haminanko dogonɛ a banginɛ a bɛ dɔnbaga ye ala ye wa a se bɛ ala sɔnna wa taala ye k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya o tuma an bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ k'a fɔ hamitigiw ala k'u bɛɛ lajɛlen hami nɔgɔya ala k'an bɛɛ lajɛlen hami nɔgɔya نقول اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتئنا اللهم بأبصارنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من أعدانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تجعل مصيرنا إلى النار برحمتك يا أرحم الراحمين ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما
إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا حاجة من هوائج الدنيا هي لك الرضا ولنا فيها صلاة إلا أنتنا لقضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك محمد صلى الله عليه وسلم برسالته وماتوا على ذلك. اللهم اغفر له وارحمه واسع مدخلهم واخرم نزلهم ونقيه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الابيض من الدنس برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم امنا في بلادنا. اللهم اجعل بلادنا امنا رفاعا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اصلح ائمتنا وولاة امورنا ولا تولي امورنا من لا يكفك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يغفر الله لكم. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قامت الصلاة. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما بنعمة ربك سمع الله لمن حمده ربنا ولك الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. kuma daminɛna fɔlɔ an ka foli b'aw ye telesherifula an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka nin baara in na. O tɛmɛnen kɔfɛ ONG Al Faroukou komi an ka kuma labila an kun y'a fɔ cogo min na a bɛ jamana in kɔnɔna na yalasa ka silamɛw dɛmɛ ka adamadenya yɛrɛ dɛmɛ. O de ka misiri jɔ yɔrɔ la misiriko gɛlɛya bɛ yɔrɔ mun na an bɛ misiri jɔ o yɔrɔ ninnu na komi an y'a fɔ fana an bɛ kɔlɔn fana sen yɔrɔ la yɔrɔ mun na jiko gɛlɛyaw bɛ yen ani ka yatimadenw k'olu fana dɛmɛ minnu bɛ yen n'u falatɔw don u bangebagaw fatura k'u to yen an b'olu dɛmɛ ani jamana yɔrɔ minnu bɛ gɛlɛya b'u kan an bɛ sumanw ta ka taa a kilaw cɛ fo ka taa se an bɛ dɔgɔtɔrɔsow jɔ an bɛ ɲɛfurakɛw kɛ a n'olu ɲɔgɔnna fɛn o fɛn bɛ yen ni baara humanitaire de don ONG Al Faroukou an ka baara ye olu de ye misirijɔ dɔrɔn tɛ mais misirijɔ fana y'an ka baara fanba ye. Bon yan misiri jɔli u ka yan alimamu an'u ka komite u wulila ka s'an ma ONG la yen nɔ bon ko u bɛ ka wariw fara ɲɔgɔn kan u bɛ fɛ ka misiri jɔ ko kɛnɛjɛ b'u bolo ko jamana ye kɛnɛjɛ d'u ma an yɛrɛ wulila an nana kɛnɛ lajɛ an y'a sɔrɔ kɛnɛjɛ belebeleba don a wasalen don donc an ye an fɛ yen n'i bɛna misiri jɔ papier dɔ b'an bolo i bɛn'o ta i bɛna papier in signer maire ka sira fɛ ani faamaw ka sira fɛ donc kɔfɛ i bɛ demande sɛbɛn ka segin ka taa n'a ye donc an ye yɔrɔ sɛgɛsɛgɛli kɛ an y'a sɔrɔ yɔrɔ min don jamana ka yɔrɔ dilen don jamana fana jɛnna n'a ye ko misiri ka jɔ a kan an fana nana baara kɛ a kan an filɛ o dayɛlɛ la bi kuma laban bɛ ne bolo o de ye ka a fɔ misiri selibagaw ye ani misiri sigibagaw ye bɛɛ k'i jilaja ka na seli misiri kɔnɔna na ni misiri jɔra ka ban
misiri jɔkun tɛ a cɛ ka ɲi ten dɔrɔn a banna misiri jɔra i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na misiri belebeleba de don a misiri wasalen don kosɛbɛ an y'a fɔ an ka kuma na a kasabi bɛnna $40 a n'a kunnafɛnw de kan misiri in fana an ni an ka partenaires de bɛ jɔ ɲɔgɔn fɛ olu de b'an dɛmɛ an fana bɛna jɔ ni minnu kɛra sababu ye k'an dɛmɛ na o de ye Muhammad Bun Rashid Ali Maktoum ka bɔ Imarat jamana na olu de ye financement kɛ an ka sira kan an nana misiri in jɔ Kalabankoro yan nɔ bɛɛ k'i jilaja i kana seli misiri kɔnɔna na ni misiri in jɔra ka ban a ɲɛnamayali o de ɲininen don misiri sigibagaw fɛ donc an b'ala deli ala ka an bɛn sababa ma o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana ala ka lakanda jamana bɛ gɛlɛya la nin waati in na an b'ala deli ala ka jamana ala ka kɔrɔta ala ka jamana faamaw ala k'u jamana marako ɲuman ala k'o nɔgɔya u ye ala ka hɛrɛw caya ala k'an sago d'an ma ala k'an mɛn silamɛya kɔnɔ ala k'an faga silamɛya kɔnɔ ya rabbi an ma jigitigiw masa ni dabaga masa ala ka nin kɛ belebeleba ɲɛbila ye ya rabbi ala ka barika don yan na ala ka barika don a ɲinibagaw la ala k'a ɲinibagaw kɛnɛ to ala ka n'u to kalo na ala ka n'u to janfa la ko nin diyara an ye fo k'a bonya an ma ko k'a diyara an ye alayi nisɔndiya min bɛ na bi an dɛmɛnen don ni ko nisɔndiya b'a tɔ ko ka tasuma fiyɛ n'a nu ɲɛ ma faga daji b'a faga an nisɔndiyara fo k'a dama tɛmɛ misiri ko diyara an ye a bɛnna an ma an bɛ misiri jɔbaw fo ala ka silamɛya didi ala ka silamɛya dɛmɛ ala k'an k'a dɛmɛmaa ye ala k'an balo silamɛya kan ala k'an b'a to ni limaniya ye ala k'o k'a ka ala ya bonya kosɔn ala k'o kɛ ciba ɲuman in kanu kosɔn ala k'o kɛ bi juma kosɔn ala ka alimami man ɲɛ kira hɔrɔma kosɔn sallallahu alaihi wasallam an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka kira fo ka kira waleɲuman dɔn dugutigi min b'an ɲɛ alimami min b'an ɲɛ ka foli k'u ye ya rabbi alimami ni ala k'a mɛn an ɲɛ ala ka barika don alimami nɔ ala k'a mɛn an ɲɛ silamɛya ala k'a jidi ala ka silamɛya jidi ya rabbi ala ka silamɛya jidi denni minnu b'an bolo ala k'u kɛ silamadenw ye ala ka n'u kɛ dɔrɔkutalaw ye ala ka n'u kɛ dulɔminaw ye welekan min bɛ n bolo an k'an jija ka misiri nin baara k'a baara ni silamɛya baara ye k'a baara ni hɔrɔnya baara ye k'a baara ni liminɛya baara ye o welekan de bɛ ne bolo k'a lase u ma a lɔbagaw ala k'u bolo mɛn a la ala k'a lɔbagaw bolo mɛn a la ya rabbi maa o maa ka nafolo dɔrɔmɛ kelen bɛ misiri nin na ala ka barika don a la a tayɔrɔ ala kana tayɔrɔ lakolon don an filɛ misiri dayɛlɛ kɛnɛ de kan bi misiri min ni Elfarku ye anw dɛmɛ k'a jɔ o tuma an bɛ dugawu kɛ a jɔbagaw ye u y'a ta nafolo min na ala ka a tayɔrɔ barika o tuma ala k'a kɛ u ye ayiwa siniɲɛsigi ye o la fana an bɛ wele min da o de ye misiri in jɔra sigida mɔgɔ mun ye k'u jija u ka kɛ misiri labatobaga ye sabula misiri jɔli dan tɛ misiri kogo wulili ye k'a jɔ nka misiri jɔli baara la belebele a tɔ tora o de ma sisan n'o ye kana seli misiri kɔnɔ ayiwa kana diinɛ ɲɛɲini misiri kɔnɔ ka misiri lakanda ani ka a saniya nin bɛɛ lajɛlen ye nin misiri jɔli baaraw de ye o la sa an bɛ Alahu subahanahu wa taala tanu k'a barikada o tuma ala min ni ale ye misiri in jɔli nɔgɔya anw ye an b'a ɲini a fɛ o cogo kelen na misiri in bato kɛlen a kɔnɔ a ko o dusu di anw ma sabula fɛn bɛɛ lajɛlen n'i b'a ɲini i b'a ɲini ala de fɛ o tuma n'i y'a ɲini ala fɛ a ka ca la ni ala ye dɛmɛ a la o tuma a bɛ nɔgɔya i ma o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn fɛn nana misiri jɔ in kɛnɛ misiri dayɛlɛ nin kɛnɛ kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo ala k'u bɛɛ lajɛlen sara n'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye media minnu wele n'o ye sirifula ye an bɛ foli kɛ u ye ka dugawu kɛ u ye u ka ayiwa baara ala ka sabati ala ka sinsin halisa ala ka teleso ala ka yiriwa a b'o cogo la fa radio wɛrɛw fana tun nana n'o ye radio citoyen o tuma an bɛ o fana fo o tuma halisa u ka radio so ala ka fana taa ɲɛfɛ ala ka yiriwa ayiwa minnu nana a kɛnɛ kan imamuw la ayiwa terisiraw la an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo ayiwa a b'o cogo la fana an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn misiri in kabini a daminɛna fo ka taa se sisan ma fɛn fɛn ye ayiwa dɔrɔmɛ kelen bɔ a la o kɛrɛnkɛrɛnna ka an dɛmɛ a dayɛlɛ ni musakaw la an bɛ nin bɛɛ lajɛlen dugawu kɛ nin bɛɛ lajɛlen ala ka u sara an b'a fɔ ala ka bila u ka ayiwa mizani na o tuma aqul allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim tasliman kaseera komi a fɔra cogo min na fɔlɔ kɔni an kun a sogolama de kun b'an na mais sisan bi an selila kɔnɔ an yɛrɛ kuma dɔn k'a fɔ k'an bɛ sela kɔnɔ a daminɛ don na an ko ni mɔgɔ n'ala ye mɔgɔ min si dɔn k'a kɔnɔ o tigi na sela kɔnɔ mais ala y'a latigɛ bi an bɛ ala barika da o la k'a tanto parce que vraiment
misiri nin kɛ sisan a diyara an ye kosɛbɛ a diyara an ye an bɛ ala fo ka alifaru fo je crois que imam ka kutuba la ani wajili fɛn fɛn kɛra a bɛɛ fɔr'o la misiri fo mɔgɔw ka na misiri kɔnɔ ka seli mɔgɔ tɛ se ka nin fɛn sugu jɔ k'o bila ten misiri ma jɔ buganw kama donc il faut que mɔgɔw ka na seli misiri kɔnɔ il faut que an ka organiser ka misiri ni entretien kɛ bɛɛ kɔntannen do bi mais n'a tora tan kalo kelen kalo fila i bɛna a sɔrɔ nin tɛ kelen an tɛ ala deli la o la an kɔni an bɛna min kɛ o ye k'a kɛ cogo bɛɛ la pour que misiri ni a ka se ka entretien ka ɲa folikan ni kumakan laban o ye n bɛ sigi kɔrɔlen nin kan mɔgɔw ka misiri matarafa ka na seli mɔgɔw ka i janto misiri la ka entretien kɛ ka ɲa nin tun y'an ye Kalabankɔrɔ kuluba olu ka misiri kura dayɛlɛnni na min juma fɔlɔ selila ka bɛn marisi kalo tile 16 ma san 2018 an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmada la a k'an bɛn waati wɛrɛ fi amanillah alhamdulillahi rabbil alamin baden tv shirifila lajibɔ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ni somɔgɔ sama in de tun bɛ an bolo ka di aw ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra marisi kalo tile 16 ni ka bɛn san 2018 ma Kalabankɔrɔkaw olu ye ni misiri kura in sɔrɔ an b'a fɔ ala k'a kɛ hɛrɛ misiri ye k'a kɛ silamɛw ka bɛn ani keleya misiri ye juma caman bɛ ala bolo ala ko yira ne na o la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون